fɔra jɔyɔrɔ la a fɔra ko barika tɛ nin duden si la événement mana daminɛ ninnu ka du kɔnɔ o bɛ tiɲɛ cogo dɔ la ninnu i b'a dɔn mun yɛrɛ y'u ka ko problème ye dɛ ko labandenw tɛ a jateminɛ hali o don o Seydou Dembélé ka mariage ko kuma fɔra o Seydou bɔra du kɔnɔ ka taa k'a bɛ taga ci dɔ la kabala sira in kan ko mobiliba y'o tan k'o faga o y'a sɔrɔ u y'an wele o kɔɲɔ fana la u ka pétini yan e ma ye a fɔra ko mariage fɔli ma bɔ n ko o sɔrɔla o de sen fɛ ne ma dala k'a fɔ k'u ka du ma sigi fɛn jugu dɔ sigiyɔrɔ la cɛ bɔrɔ sinon tiɲɛ yɛrɛ la ne tun jigi b'u ka kɔɲɔyɔrɔ kan bi ni n y'a f'i ye dɔrɔmɛ kelen a tɛ ne sara posi kɔnɔ kuma tɛ maralen ma so kɔnɔ e b'i ta de dɔn ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi e ma hali ni ne bɛ connecté n ko ne bɛ taa fo Maɲanbugu Modibo boli ka wifi la ka bɔ fo Dawudabugu fo Maɲanbugu walayi tiɲɛ na bɔrɔ sare nin gɛlɛyara dɛ nka Kamankɔrɔ i fɛɛrɛ mana ban don o don i sa don sen mais Oduma e bɛ fɛ an ka suyɛni kɛ e ma métier kalan ne ma métier kalan métier kelen mun b'an na o ye jeliya ye nin n'an ma fɛn sɔrɔ o la kɔni an bɛ an jigi da Ala de kan sare ne y'a jateminɛ i b'a dɔn wari bɛ sɔrɔ fɛn min na Bamakɔ yan kosɛbɛ i b'o dɔn ka i yɛrɛ kɛ hinɛ i b'a fɔ hinɛtɔ mɔgɔ quoi ayi baro i fana ka sabali sa an m'an yɛrɛ kɛ hinɛtɔ mɔgɔ sugu jumɛn ye a fɔ mun na i bɛ ɲininka ko mun na de ne mɔkɛ Sunkalo tun bɛ fiyentɔya kɛ ne tun b'a ka bere minɛ n kɔni b'o kalama an tun bɛ wari min sɔrɔ tile kɔnɔ walahi Ala ni kira de b'a dɔn baro o n'a ta bɛɛ e bɛ ka kuma min fɔ nin tɛ ka ne kun minɛ dɛ e ko nin t'a fɔ e bɛna jeliya bila ka taa kɛ gerebuya ye cɛ Sare bɛɛ bɛ balo fɛɛrɛ de la Bamakɔ yan koyi sisan an b'a kɛ min ye e bɛ ne ka bere minɛ an bɛ bere dɔ minɛ e bɛ ne ka bere minɛ ne bɛ bɛn i y'a faamu ne bɛ dɔnkili da i b'a laminɛ walahi ne kɔni ma tigɛ nin ko ninnu nka n'i ko ne ka tugu i kɔ n b'i kɔ dɛ e ka sɔn ne ta ma bali an ka bere dɔ ɲini yan n bɛna a ɲɛ yir'i la sisan min verre yɛrɛ bɛ n kun yan ayiwa basi tɛ nka baro ne tun bɛ fɛ k'a f'i ye dɔnkili da yɔrɔ in i komi hali n'an bɛ répétition kɛ yɔrɔ la ne de bɛ dɔnkili da i bɛ se k'o to ne ma ne bɛ dɔnkili da i bɛ n laminɛ an k'a kɛ ayiwa an ka yanni an ka bere sɔrɔ i bɛ n tigɛ minɛ i y'a mɛn an ka taa Jakite fɛ yen n ka fɔlɔ Jakite i bɛ n tigɛ minɛ sa cɛ baro ne sirannen don ayi kana siran sa kana siran ayiwa ni ko n tɛ nin tɛ an ka taa sa ni cɛ Sare ko ne mɔkɛ de tun b'a kɛ tan sa cɛ kana na f'i k'i baro e k'i tɛgɛ da ne kan na ba ye tiɲɛ bɛ Sare fɛ i tilen sa i bɛ to k'i lamba o la mɔgɔw b'a dɔn ka fɔ baro est ce que e ni ne bɛna ɲɛ nin na parce que n'an ye wari sɔrɔ sisan misaliya la n'an ye 5000 sɔrɔ an b'a tila cogo di an b'a tila cogo di ne bɛ 800 ta i bɛ 200 ta baro an tun t'a ko dabila sanni an ka taa ɲɛfɛ cɛ Sare mɔgɔw faamu sa n'an ye 5000 sɔrɔ 800 ye ne ta ye 200 ye ta ye n ko t'a kɛ cogo ye an k'a ko kɛ laadiriya la o de b'an bɛn laadiriya kɔni tɛ tɛmɛ o kan sa mɔgɔw faamu wa n'o don ne bɛ n sen bɔ a la san ayi ne ti da m'o la ayi cɛ Sare n y'a fɔ an kana don du bɛɛ kɔnɔ sa i b'a jateminɛ dali bɛ du minnu na sa ani porte ɲuman sa baro de mɔgɔ t'i senkɔrɔ jɛgɛ bila i bolokɔrɔ jɛgɛ ɲɛ koyi e bɛ ka porte ɲuman minnu fɔ i bɛ n k'a dɔw ka da la siyɛ min sa nin sɛbɛnni bɛ yen dɔnkili da n'a ma ɲɛ an donna dɔnkili da ko kira Mamadu ala kira Mamadu kira sanuma kira Mamadu ala kira Mamadu kira sanuma ko kira Mamadu sangolo dara kira kanu ne la ko kira Mamadu dugukolo jeli baro est-ce que mɔgɔ bɛ yan cɛ Sare an ka taa ɲɛfɛ kɛ e b'a dɔn cogo di ni mɔgɔ bɛ yan ayi nin yɛrɛ dɔnkili man ɲi nin hinɛ tɛ ka nin dɔnkili la sa baro i ka nin de ka ko ne a dɔnkili man ɲi mun na e ma dɔnkili da ayi sa hinɛ bɛ dɔnkili min na o da sa cɛ i b'a dɔn an ka nin ko in an t'a dabila baro ayi a fɛ ko in yɛrɛ n bɛ k'a kɛ bilayi a man di ye ni mɔgɔ tun bɛ dɔnkili min da walayi n'a y'a da a da e k'a ta a da e b'a fɔ isabililayi a ye sɔn Ala ya Rasululayi
ametanye. Isabilillah, ayaso Allah, ya Rasulullah, ametanye. Nae antia, ame barake, nama antia, ade barake. Isabilillah, Ayaso Allah, ya Rasulullah, ametanye. Nae aunja, jeli sarene jeli baro, ametanye. Nama aunja, ametanye. Isabillah. Boro, la ilaha. Mais sare, ibi aisa dogili ibi dogili kofa. Dongili ko côté ça. Est-ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ dun in kɔnɔ yan nɔ? Cɛ sare hali ni verre noir bɛ ɲɛ na, cɛ kana kɛ fiɲɛ dɔ ye sa. Cɛ non, mɔgɔ ti du kɔnɔ cogo. Nin ko in ma ne kun minɛ walayi. Cɛ mɔgɔ faamu sa, han? A ka ɲi sa e k'i ka dongili daba ye. Ah, sare i yɛrɛ ko, mɔgɔ faamu, an ka émotion kɛ dogili la, an ka émotion k'a la. Cɛ e yɛrɛ de bɛna fɔ i tɛ jeli ye. E ni ala cɛ e bɛ ka dongili qualité mun da nin ye dongili E k'a ɲɛnama to ye. ma min na kɛ hinɛ tɔ dogili ye sisan. A ta sa a ta. Isabilillah, Ayaso Allah. O to in ba ye baro. Ya Rasul. Dabo mori ala kele batiya, dabo mori Mamadu ka di ala ye. Cɛ sare bi, Dabo Mori o kuma, Dabo Mori, cɛ. Cɛ baro de. Ayi. I tɛ jɔ an ka kelen fɔ ɲɔgɔn ya. Ni dalen tɛ ne la ne fana dalen t'i la. Ayi mais e bi Dabo Mori ta k'o bila nin yɔrɔ la. Sisan ne y'o kɛ sisan o y'an nalen Mori kundaw, an nana gɛrɛbuya de la. E cɛ e yɛrɛ filɛ quoi e bɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ kalanbali o de man di ne ye. Ah Non sare, tu sais e yɛrɛ fɛ ko foyi de man di. I mana plan bɔ cogo cogo i b'a bɛɛ. Baro o tɛ dɛ. I ka mun yɛrɛ ye ne tɔɔrɔ kuma daminɛ. E ko k'e bɛna joli di ne ma fɔlɔ. Cɛ min 800 ta ka 200 di ma a ma ban. I y'a dɔn an ka dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen jɛra ka ne danga di. I t'i jɔ ka kelen f'i ya. Ne tɛ don a la bilen. Sare ne fana ti sɔn ma koyi. Ne ka n ka idée bɔ, an mana wari sɔrɔ ko e ni ne ta ka kɛ kelen o kuma danga fana mɛnɛ. E k'i ka idée bɔ ne bɛ idée joli ta ne b'o ko ta k'a kɛ. Ayi Sare i bɛ k'o min fɔ nin bilayi ne fana tɛ sɔn ma. E b'i yɛrɛ sabali kana na. ne si sabali. Ayi an bɛ mɔgɔw ka du kɔnɔ de. Ne mako t'o la. Ne de ye n ka idée bɔ ne de bɛ n ka wari nafama yɔrɔ ta. I yɛrɛ dɔn. I tɛ fɛ ka mankan kɛ mɔgɔ mankan qualité dɔw kɛ mɔgɔw. Cɛ mankan qualité bila sa. Ne bɛ k'i bonya de. Barisa an bɛ mɔgɔw ka du kɔnɔ de. Sinon e ɲɔgɔnna 100 o tɛ se ka fɛn kɛ ne la. Sare n'i ye kɔni kɛtɔ ka ne bugɔ fo n'i ye bama kɛ saraka ye n'o tɛ o dɔ ninnu t'i bolo o dɔ ninnu t'i bolo. E ka continue a fɛ. O tɛ ninnu. I ba. mun de bɛ yan? A ye mun mɔgɔ na sugu la a bɛ se ka bɔ kɛnɛmana belebeleba a den na cogo di ka na mankan ci mɔgɔw ka farina kɔnɔ. Hɔrɔnmuso ɲali i ka jeliw de don. N ko ne y'o de fɔ jeliya kan na bilayi ko n'i ye hɔrɔnmuso min bɔlen k'a fɔ ko jeliw y'u tɔɔrɔ ko bilayi jeliw tɛ maa tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen da k'a de y'i tɔɔrɔ siga t'a la bɔrɔ. Sare a ka di n ye i ka dɔnkili da ne ka hɔrɔnmuso la a k'a faamu jeliya ye fɛn min. Namu. Ko mɔgɔ jɛngɛmɔ de b'i kɛ sanfɛ ni sanfɛ. A donna kɛra ne ye ala petit de ye sanfɛ. Fɔlɔ tele muso ye t'i la jagoya de la. A filɛ tele min na Madamu Kuyate b'i la. Ne tɛ Madamu Kuyate ye. Ne tɛ Madamu Kuyate ye. Hɔrɔnmuso ɲalen. Hɔrɔnmuso bɛɛ lajɛlen bɛ nin faamu. K'a daminɛ fɔli tacogo fo ka n'a bila cogo la. N'i ye hɔrɔn ye i kan k'a faamu walayi a ye jamu min fɔ nin ye hali ni cɛ jamu tɛ walayi u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don dɔ la. Siga t'a la. Bɔrɔ. I y'a faamu. Namu. Ne ka hɔrɔnmuso ɲalen n bɛ kelen f'i ye saya ni balo cɛ walayi bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka furu yɔrɔ ɲuman ɲini ala ye hɔrɔnmuso min sɔn furu yɔrɔ ɲuman na. K'a k'a barika da sa. A y'a barika da. Madamu Kuyate. Si solo ko nin yɔrɔ in de la ko kan kana. Mɛti n y'a f'i ɲɛna siri n ko ni n taara ninnu sunɔgɔ la kana to mɔgɔ kana n dilaji n'i maa sugu jumɛn y'i bolo Ne ka mɔgɔw tɛ ne yɛrɛ nan'u sɔrɔ pɛrɛ-pɛrɛ de la kɛnɛma n bɛ ka ci de tigɛ o ye ne ka mɔgɔw tɛ. e ka mɔgɔ tɛ cogo di n y'a f'i ɲɛna ko n bɛ bɔ ni n bɔra baara yɔrɔ la sufɛla fɛ n bɛna n da ka sunɔgɔ pour que n ka lafiya bɛɛ la a bɛna mankan ci ci a bɛ bɔ min. A y'i ka jeliw don komi sɛgɛn b'a na jeli dɔ tun bɛ ne bolo n k'an bɛ tɛmɛ yan ka foli kɛ. I ko a tun kɛra fama ye fana. An taara usine na an b'i sɔrɔ yen k'i nana so sisan n k'an bɛ bɔ yan ka na foli k'i la. usine jumɛn an taara usine jumɛn na. I bɛ baara kɛ usine min na kɛ samara dilayɔrɔ. Sinayogo tɛ yan. Awɔ directeur tɛ yan an taara bi bɔ yen. ne tɛ sinankunya ye. A dun ni Sinayogo bɔlen don Baro. bɔn ne tɛ don i ka ɲɔ dɔ d'u ma u ka taa ka bɔ yan donna rapidement na. ni mun ko ye. patron n'an sumɛ n'anw bɛ ɲɔ minɛ. k'an tɛ ɲɔ minɛ wa. K'an tɛ ɲɔ minɛ n'a sumɛ n'anw bɛ ɲɔ minɛ.
maa ye garibuw de yan an tɛ garibu ye koyi n'a sumɛ n'an bɛ ɲɔ minɛ ne donfini lajɛ kɛ i k'i donfini lajɛ cɛ sare cɛ o ye jɔnmaya de ye o ye cɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ jeli ŋara ma k'o ka ɲɔ minɛ sa patron tiɲɛ yɛrɛ o kuma an nana saraka deli de la i hakili sigi sa gɛlɛya de banna dɔrɔmɛ kelen e ko k'aw ye jeliw ye o ma n tɔɔrɔ i tɛ garibu ye o ma n tɔɔrɔ ni se ye mun ye n b'a fɔ n b'o d'i ma i bɛ manamanakan fɔ a jo t'a la sa n'i y'a sɔrɔ sare an jo b'a la an ye tariku min da nin na walayi an m'a da hɔrɔnsi la hali an m'a da baw bali ayiwa hɔrɔnkɛ bi ta tɛmɛnen o kuma fana o kuma ye tiɲɛ ayi kɔrɔ bi ta tɛmɛnen kɔ a b'a da ɲɛgɛn kɔnɔ tuguni ne ka bɔ ka n'aw sɔrɔ yan aw ma kɛ su ye ne ma kɛ su ye o to yen sare a m'a fɔ k'an ka kɛ su ye o to yen ne bɛ ka domasiɲɛ gɛrɛ de ɲini saya yɛrɛ ka di ne dɔ ka sa u ka jurumu ka taa sare ka hakili sigi cogo ni a ye ko ko sɔrɔ an cɛ o kuma ne ye box min kɛ e ɲinɛ cɛ taw ci cɛ sare alisa aw kɛ ne ma ni dɔ tanga den fara sisan batarama ninnu aw bɛ ka mun den fa sugu ye de n bɛ dɔ sɔrɔ a manamana kɔrɔ tuguni k'aw ye jeliw ye aw tɛ jeliw ye a ye funɛw ye ni ye dɔ sɔrɔ a mɛ cɛ biro kɔnɔ dangaden ninnu voilà